Sibilai malaktiga dun kibaru keneka biyera bay septembre kalo kile muwa ani sabay anga foli be obele jele kabine osigerola aywa bi kibara munu ma mulu ka doklu kan ado ode ka fo ko mali koni transition nyama koni sigira no e badawi aywa kibara munu sera ma wula ina na ka fo ko CNSP ma ko ni kunye jeglu do resigi jeglu kon na ni fato de jeglu chama kon bala wala sa o be se ka jega jamana nyama kura kon sigi aywa ama ira ka fo CNSP mo ko nu yaira ko o jagulu na ko ni bela jele be baraka nyon fe kerengana mi M5 ye ko unu kon mena je ko ka transition ko ni nyama ko sigi aywa o ko ni bara nu se fe ayira ka fo tenado septembre kalo kile mu ani kele ma mi kera transition ko ni nyama ko to ko ni badawi aywa ama ira ka fo badawu ale ko ni maye ni finitigi koro kundo ni abe retraite ko na anga jamana ko nala wa ayira ka fo fana ko mi ye jamana nyamgo korole Ibrahim Boubacar Keita o ga fanga la wakati dola ko akuye ministeriya ko ke o la o temene ga boye mi yere badawi ko ashibe ta sambi on bla ko ni bonyo ko na aywa agilna jigina ama ira ka fo ko CEDEAO ma ko kuye wakati kurunguru ni kon di mi ye CNSP ma wala sa o ga jamana nyamgo kula sigi nga u ko ni kuya ira ka fo ko ni ma ko folen kon bege mai mamite finitigi aywa kamini ni ma ko folen kon sigira ko bi CEDEAO ma ko ni maserembo nga ayira ka fo ko CEDEAO ma ko ni ga chide mon kan ase ba ma ko yambi wala sa ani CNSP ma ko ni mina kuma nyoya ni ko nyong kuna ni mi bora la anu do kluga dona na da kon aywa o temene ga be ke bara wara ma bloga do kluga o de ga fo M5 RF ma o ko ni ayira ka fo ko jekulum sigina wala sa ko ga president transition si ko ulu ko ni kunte o jekulin honna aywa kibara mun sere ma wala ayira na fo ko tenado septembre kalo kile muwa ani kile honna la M5 RF ma ko ni sebambo sem kon la nu ayira ka fo CNSP ma ko ni kun ayira ka fo ko umna jekulum si ko ga president on soazi transition kon la ko ni M5 kon mina jega o baraka nyongo fe wa o yaida ga fo ko o kuma nun te chen ko sabla ko president de transition kon sigira ko ulu kon ma ba kalama wa ko jekulum sigira wala sa jekulu ka nyama ngoni sigi ko ulu to o jekula aywa ko ulu kon te o ko kalama wa ko ulu yere boraka jabran ne ka ma mi gara mali kon transition nyama mi ni transition ko yin ko ulu kon ni CNSP kon je makate ko ni ko ngoni kera ulu kon te foi kalama akola nga u kon yaida ka fo ko ulu kon ga barate foi mi jamana kon tanya ko jamana be se ga bo yurugu la to mi ko ulu kon be je ku de mo barala nga ko no o temena ko be ko mi u yere ka aklina we ko ulu kon tina je ko aklina no kon kila nyoko fe ko sabla ko ulu be ano jamana ko rila kuluti ano mo ko kon kama aywa o temene ga be ke bara wore mambulu ka do kuluka o de ka fo gawo ko kan re baragara do kon be no ko bingal wallo kon tara hanyasi ale kon aywa kibara mun sera ma wulu yana na fo ko tenado septembre kalo kile muwa ani kile honna la ko ni ye chedo de gawo ale kon ye kan re baragara do ni fe kon ba ale ko sobre aywa ko tumam na ale kon boto do aka baragara la ko majugu do wore kon nana ka atugale ko uma ko ni ma do ma kele mun kon do ko tumam na kon ko ni ala je ko una bingan waldo ta kanyasi ini ma ko folema ale kon so ale kon ala je wala sa abisika kis ni ma ko folena nun kon ngani wala ya jugu nga ama ida la ga fa ko mi ye ni ma ko folena nun kon ga marfai ko akise ni che to ya insoro nga ko amajugu ko so be nga alibi ma mun gara sabu ye kan wala ngoni ke ko u kon me ganyini ko sabla ku bolla mata do utara yoro mi wa u done yere kon kunte maufe sega sigolo kon be sena ka do ma mun ye ni wala ke wala sa u be sega minatu mi aywa kibara kunchela kibara wara mamblo ga do kluka o diga fo ansogo ayda la ga fo ko yen kenya so ma ko ni dem sentan honi bonyo honi soro ko u gardigele ngondo sumaya banakse konna aywa kibara munu sera ma wula ayda na ga fo ko ansogo kenya so la ayda la ga fo ko ni wakati ngonna dem seni chama kon be no lula dalembe ko ga sawke sumaya banakse konni aywa uya ila ga fo ko ulu koni konna ganado ko sobere ni ko nyina ko ga sawi ko ni wakati na dem sene mun na dara ulu koni ga ni kenya so ina ko abela jene koni banale do esme banale ko o na mi yere koni ansugo nyama we kata de do de masa we munu do hon be no ulu koni gandira sumaya banaksela aywa mi yere koni ansugo kenya so ma we uya ila ga fo ko ni wakati na mamun kon be no nulu dara sumaya banaksela ko beta ma keme saba kon bonyo kona wa ko niya ma keme saba kon na je ko afamba be kon ye demsenuni aywa balma woni ne kunye anga bi kibaro ye ka dokluka oni che akokulu majola o ko me dona nata